be jiiɗo buttari la ka sigi nu ye weleli kamme dorobata kamme o te daga ye kana jikurata salli wele kankoni meni kana jikurata duguma ko ibo mide har ni hadisa min fulen nan kuma na ka woyede ema dabo akama ebe mini na ye ka jifule de ta ni jikati dama doro salli wele lay salli wele ka to jifule bi bolo kati dama don ke bawo ko ikaninde continue me kana jikurata duguma de me ka jisigi duguma ni salli wele bata ka do te beye parce que ala ko ikam mi de ka dumuni de ke ko fajiri chema ni fajiri fi man ka bo nyogona ni bora nyogona doro ibe dumuni jode cirem fana ko ni bilal ye salli wele ayem mi aka dumuni ke fo ibn maktum ye salli wele aka dumuni bilaka ni bila wala ni salli wele la kam ko ni mena doro dumuni be bilade pew ni hadisa min fora na labana na woyede ni jifile bi bolo kati dama ima dabo akama me ka jif ewa buteli fajila ka sigi bo salli wele kamme ka ta ko iba mi ote daga yede ni salli wele la doro mi ni bila pew bon ko don ko nu nana misiri kono salli ko fe ubu ko di kibila ma ko ka jikiru ko be cogodi nyuma ye minye fengo fenye batoni ala ko suma de kinye si koroma inye si to koroma kake doni ka ba ko ode kanunendo hari ni wajibi te salli de do ni be salli ja ko wajibi kinye si koroma mais ni salli te qur'ana kala ni fen wajibi te kinye si koroma mais akanunendo fengo fenye duawu ni batoni kalaunde ikinye si koronde ma wode to abe hari doni ka ba do bolo deresu dinto ikinye si koroma ode kanunendo wode yato udelaka Abdul Musin Abadi nyinin kan nim fanala ko ewa dode ko annane ko ale nale Saudiya ko ale ya koloshi ko ni tara haramu karamugo yo maka haramu ka deresu dilawo madina haramu ka deresu dilawo ko abeka kurushiu abeka sheji nyesilendo korondema ko yala della do de bon ye wajibi no be aye yele misenu ka ye munye ka Abdul Musin Abada ko ay ko ninte wajibi ye della te fana ka fo sunna jelende nyana kiki nyesi korma ni be dersu di me fen kanu nende do bo kalo yele min fulen ni ni yayi be do ke ayede ni de kalo don folo dro ni yayi ibo o do fo bo ne hari mo mi ma aye do de do hari don folo aye folo ni e ma aye ka fo iyaye do mi ibe se ka do wi fo do de do nye yele de fora ni nye ye kalo ye de doro ibe do yufo bo ko wori ci min fulen ni nye ko mi woranji mone ka baraka bo chogo de nyinin karan ni na sinya joli konte se kan ninjabi parce que ko dilo lembe ni na abe ko mi abe jiya fambe la si sote nu few e kana fatawa ke ola hari Saudiya nu ye unyugona nyesi karamugo ma bafo lute fatawa kenina parce que be hataginni uku kapapeu ini mugo munum be bara nyema ya ni sisote nyema ya la be hataginu ka sigide ka bedo fiye ka chogo be fuye yoro minna ni islamiya bebe yoro minna ni islamiya tabi ko be do me ka fo ni sisote siguni fensu min fulen ni ima doni ke ka kuma ye ala nkonte se ka jabudi nonuna Allahu alam bo ko ni e minando sam godo bolo e minan fereci atigima iye ewa mina iye hakke min ntadoro bo ni e yo aci atigima e ma ferem faraka hada made ni mo ka hakke bila fo kata min ba ka hakke la sama ferem min bo no fo be edeka abe ko mi hari jakka fule ni be doni ko ni jakka bo
u ko jaka yi fo a ka ci ka taa di fantan dɔ de ma nin jamana in na ayiwa jaka in a ci sara tɛ bɔ jaka in na dɛ a bɛ e de ka fɔ jaka in dafalen ka se a tigi de ma feere min bɛ da jaka ka pour ka lasa tigi ma o bɛ de kan o tɛ bɔ jaka in kɔnɔ dɛ wala ni mɔgɔ ka hakɛ b'i la ale ka hakɛ dafalen de ka s'a ma feere min bɛ da ko feere bɛ e de kan fo n'a yɛrɛ jɛnna n'a ye n'a ko a nati a bɔli feere o ne yɛrɛ jɛra o la bon ko banfula dɔɔni fasamanta kɛrɛkɛrɛlen b'a la wa fasamanta min b'a la ya bani adama qudu jinatakum inda kulli masjid a fasamanta bɛ don nin de kɔnɔ ni ala ko kuranna kɔnɔ a ko hadamadenw a y'a ka masiru mina ya bani adama ya bani adama qudu jinatakum inda kulli masjid doni kibaw tawsiri kala ko inda kulli sala hadamadenw a y'a ka masiru ta n'a bɛ taa misiru la maana n'a bɛ salla ya ka masiru ta donc doni kibaw ko fulanw ni fɛnw bɛ sage ka taa hadamaden bɛ ɲanamaya yɔrɔ min dɛ ni e bɛ ɲanamaya jama min na n'u ka silamɛya bonya dɔ de ye fini minnu ye e k'o finiw dɔn ayiwa pour kana k'i damana mɔgɔ ye a ka silamɛya bonya finiw ye minnu ye e fana ko olu de o de kanunen don a bɛ don olu de kɔnɔ ninnu bɛ sagi ka taa hadamaden ka ɲanamaya yɔrɔ de la ni e bɛ ɲanamaya yɔrɔ min minnu ye u ka silamɛya bonyafɛnw ye a bɛ e fana ka kanunen don o ko silamɛya ka bonyafɛnw i k'o dɔn Sheikh Albani ba bɛ ale ka kuma o la ale ko kunnankolo taama ko silamɛw ka kun fɔlɔ la i kunnankolo ka taama tun tɛ silamɛw bolo jamana kelen kelen ni ewa i damana kunna datugu fɛ dɔw jalamugu dɔw kalaw b'a biri dɔw bankufula a ko silamɛw kɔni kunnankolon ka taama a ko tuma min kafiru donna silama jamanaw la de k'u mara de kunnankolo taama donna silamɛw cɛ la o de la a ko fɔlɔ silamɛw kunnankolo taama tun tɛ silamɛw bolo u cɛmaw kafiru marali ka taa silama jamanaw ma o de kɛra sababu ka don silama jamanaw kɔnɔ donc a kanunen don i bɛ jamana min kɔnɔ n'u ka silamɛya masiri dɔ de ko furaw ni fɛnw ne a kanunen de fana k'olu de dɔn bon ko ne e bɛ baara kɛ mɔgɔ bolo ko a tɛ ja ka bɔ a bɛ daga e ka baara k'a bolo wa baasi tɛ ka baara la e ta ye min i bɛ se ka kɔnɔnandiya a ja ka bɔ bali junubu b'a yɛrɛ de kan mais e bɛ kɔnɔnandiya k'a ye k'a bilasira n'a ye ja ka bɔ a filɛ n'a ma ja ka bɔ a bɛ dagara e ka baara k'a ye a bɛ e sara e ka sara dagara ye a ka ja ka bɔ baliya junubu b'a yɛrɛ kan mais i bɛ kɔnɔnandiya k'a ye bon ko muso ka furusa ɲini a cɛ fɛ ko a tɛ se ka tilenw ni ɲɔgɔn cɛ o dagara ye ma yala muso in ale kalanna fɔlɔ dɔ n'a b'a dɔn cɛ ye min kɛ nin ye tilenya n'u bɛ tilebaliya tɛ parce que hadamaden musow f'u ka kalan k'u ka diinɛ kalan hakɛtigi bɛ kɛ hakɛ dɔn muso caman bɛ u bɛ fɛn caman jate cɛ bolo tilebaliya ye k'a sɔrɔ silamɛya sariya m'o bila kan silamɛya sariya m'o bila kan donc an bɛ min fɔ furusa ka to ka teliya ka furusa ɲini a man ɲi ciden ko muso o muso a ko ni e ye furusa ɲini cɛ fɛ k'a sɔrɔ baasi si tɛ ko arijanna kasa haramu yɛrɛ e ma i t'a sɔrɔ i nun kɔnɔ donc n'i bɛ furusa ɲini a ka sɔrɔ dɛrɛlan kelen de bɛ yen tɔɔra de bɛ yen tɔɔra minnu e ma wuli cogo sɔrɔ o la voilà donc n'i ka hakɛ nagasilenw de don o ma se furusa ma fɔlɔ i b'a ɲini a fɛ de a k'i ka hakɛw de dafa ye i ka hakɛw de ɲini a fɛ a k'i ka hakɛw dafa ye furusa a man ka ɲini fɔlɔ i ka walijuw bɛ i ka furu taamabaw bɛ i ka walijuw bɛ mɔgɔ ɲumanw bɛ a ɲini a fɛ de fɔlɔ a k'i ka hakɛw dafa janko an t'a dɔn hakɛ minnu de don yala jɛngɛra ou a ma jɛngɛ an t'o dɔn n'a y'a sɔrɔ hakika ko jɛngɛ bɛ a ma tile i ni u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i b'a a ɲini a fɛ a k'i ka hakɛ de dafa i ye a k'i ka hakɛ de dafa ye i bɛ se ka don mɔgɔ ɲuman ni fɛn minnu na i b'o de ɲini mais e kana teliya ka furusa ɲini
kale ye chelo ina mo ale ka la ni ko ga ni na je wale ako pa pa ka lo na ko ni na ko fa ma so ile ba hore aka boni je ni na mo ko kale tembe ke ko je pa ga se da su na ka ma so ala bana pa ya le ke ka ba so ale na ko para ko je ko pa yo me ba ko ka na se ni na na so na le na ya ka ba ko ka tara ko gara le ba ka pa ya le pa na ka bo ku la ka wale kon mini da halala wale kan mini ngali ko ala jiri bo ko do ko ale ye cedo ye ko dina tigide do ko ale ko abe furama ko fa ko kana furu ceima ale ya fo cogo mi de ko fa ko ale ka horonya be hari ce ka horonya ni ko nin kele ale ko ni muso in ko ale ko ni tara furu ceima ko fa ya le ge ka bo aka sokono ale furula ceima e ko fa ko na ya ba fa ko yala ka furu sahalende wa ne della kan nin kan karida muso manuma ko uka sabali ni aye dina famu cogo yo cogo ala ye muso do ki ba do me amika wolijiya to yere bolo amato ba bolo aye wolijiya di fadema shaw salfa fawzan foyende la kafu ako muso fana dobe ye bi ujolen dobe ujora uka woliju la de utu ka woliju jate foye ubu jate de ko ka ke ko mute foyi kalama muso fana ka sabali wala alama woliju yata ka di fama gansa alama woliju yata ka di chema gansa che ka hakili dafalen do kateme muso kade wodi ya to muso che kelen sereya ala ya ni muso fula de sereya be nyoma cide nyere ko muso ka hakili na gasilendero ikala na chogo chogo ifamura chogo chogo ite bo hadisa kono ni cide ko muso ka hakili na gasilendero ka dina na gasilo ite bo kono donc muso ko jatemina akana fawu soso ko bela anko fawu kana audin cewu ma jakwa nate ce munufe wote daga wuye boni e fana koy beta furu ce do ma fa yere ka yele kona ka hakili kon ni e man ka furama alebo ko do do ala to do ala ni ayi bale wala ya fana ka hakke ako yoro ne ko si fa wuyede amu nyemu de muso chamanye min bena ne yere ma min be telefoni cima nin be bokali cima aya fa so furu dola atara do furula animi sele mbala o kachar bide aye muso mani chaman soro ha abedo furula wakati me fa ko kana do nin furula aw nin tella hala kelena nu tella hala kelena aba fo dina tigide ro silama sariye dina de fo addo na furula ulu kallaba fana ko akana fama adu yere abe furu chema do me fa ko le datala atara kabla mo waru de furiya furu chema ale yere ni che intalen ko fe ka boddugo in kono kata che ka dugo na nimisira furu na ayere ka sage kana fama ko fa kale ka furu bo ko ale te furu la fa ko ne datala ne koy kana do iyen soso itara fo mo waru de yi do furu na ne datala hanana ne yere de ma kon kake ala kama ne kata fa delay ni fama dado koy na furu in ka bo ale ka furu te se ka bo ale fana te to chewi mbolo ado ne de tara kuma fafe nde fa do atindo ngo ne be se ka ta kuma fafe chukme ne ta do akome mo chama be do mo chama be lame ala inde me fana ntara kaddantigeli ke faye aya kumbiri ka miri de muso ko fama ko mo ko mani fa jabi ke ngoy abila e kitabu wala aya kun korota a konneti dode be mbi togome i kumani fe chogomi wallahi nin chogoten tinda dola asibilem fule me abanna pew e kata ben dogonun wele ambanda dola furi ambafo e kata banna pew aya furu ba fule ka furu che warema awo chaman de telephone no bokali bena donc aya janto aw yerela woni jo ka kola aya janto aw yerela aka ke hakili
cɛ caman fana bɛ anw yɛrɛ ye cɛw ye dɛ an b'a fɛ a ka furu diinatigiw ma dɛ mais kamalen caman ni mɔgɔ caman fana de bɛ n'u ye da meleke musomanin ma i bɛ ala kale arijanaden filɛ mais fura ma bani ni kalow bɛ kɛ 3 a bɛ kɛ san 1 ye e yɛrɛ bɛ ala kale ne tun bɛ min don ni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ ni kuranandurusɔrɔ ni misiri kɔnɔ nin tɛ a y'a fa u lamɛn kow dɔ la dɛ an m'a fɔ u k'aw di mɔgɔ ma minnu tɛ diinatigi ni jogomanin tɛ an m'a f'u ye mais n'u fana ye dɔn yɔrɔ min n'u ko nin kɔlɔsi kana dɔn nin yɔrɔ la a y'o lamɛn an n'u ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na hakilisigi kɔnɔ dɛ n bɛ min fɔ musomanin ye o y'o dɛ ala ma welejuya d'u ma fu fana dɛ kɛlɛ bon a filanan u ka teli ka min kɛ fana ni fa banna ka i don furu la taa alimami wɛrɛw fɛ ou bien mɔgɔ wɛrɛw ɲini u k'u furu welejuya tɛ minɛ muso ka weleju la tɛ dɛ fo kadi de bɛ welejuya minɛ k'a fɔ n fa banna ka n don furu la i yɛrɛ ka t'i yɛrɛ furu tɛ koyi cɛ o cɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara muso dɔ furu siri a ka weleju yɛrɛ bɛɛ furu siri tɛ koyi i ma furu siri dɛ fo a ka weleju de ka jɛn d'i ma i ka furu siri min bɛ weleju ka welejuya minɛ a la kadi de don kadi ni kadi ye ni min musomanin min i fa banna k'i den k'i la furu n'a y'a sɔrɔ silama kiri bɛ i taara fɔ kadi ye kadi yɛrɛ tɛ welejuya minɛ i fa la fɔlɔ a b'a wele de k'a ɲininka ujura minnu bɛ ko minnu bɛ k'a lamɛn a bɛ e lamɛn a b'i fa lamɛn n'a y'a dɔn i fa ye kumaw dɔ fɔ a ye ujuraw dɔ fɔ silamɛ sariya b'o jate a b'a ka welejuya to a bolo de to i fa kɔfɛ ni kadi y'a dɔn i fa ye kumaw dɔ fɔ ujuraw tɛ a b'a kɛ k'i tɔɲɔ dɛ wala sisan de kadi bɛ kuma fɛ an bɛ min fɔ ye i filɛ ka nin kuma minnu fɔ ninnu tɛ ujura ye taa i ka denmuso lafuru taa ka furu siri ni fa ko de ne tɛ furu siri ni kadi yɛrɛ y'a dɔn n'a ye welejuya minɛ a la kabila kɔnɔna na min mɔgɔ wɛrɛ bɛ kadi bɛ se ka welejuya di o ma o tɛ kɛ fitinɛw ka kabila kɔnɔ kadi b'a fɔ sisan n ye welejuya minɛ e la a ka karisa n ye muso ka welejuya di o ma karisa muso in furu siri mais ni kadi yɛrɛ y'a dɔn ale yɛrɛ filɛ ka ba ka muso lafuru mais ni n ye weleju wɛrɛ bɔ kabila kɔnɔ k'ale to ye kabila yɛrɛ fana dama bɛ bila ɲɔgɔn na kadi b'a fɔ sisan n ye muso ka welejuya minɛ i la kadi yɛrɛ bɛ furu siri kadi yɛrɛ bɛ muso ka furu siri a bɛ welejuya minɛ i la welejuya bɛ minɛ nin cogo de la dɛ mais ko n fa ma sɔn ka n di nin ma dɔrɔn i na taa alimami dɔ fɛ o alimami minnu fana bɛ kɛ u ka weleju ye k'u lafuru i bɛ kataw b'a la o karamɔgɔw fana bɛ kataw b'a la mɔgɔ ka welejuya tɛ minɛ la tɛ dɛ kadiw ni mahakama de bɛ welejuya minɛ mɔgɔ la bɛɛ t'a minɛ ten donc a ka nin faamu e ka furu min filɛ nin ye ni fa ma jɛn n'a ye i ka weleju ma jɛn n'a ye furu tɛ i b'a bɔ de ka sagi ka na i fa ma ka yafa ɲini a fɛ mɔgɔ ɲumanw ka kuma a fɛ a k'i la furu cɛ min ka di ye diinɛ ɲuman min ka di ye diinɛ ɲumantigi min ka di ye a k'i la furu a ma ou bien ni fa ko ni sagira ka na ne ma mɔgɔ wɛrɛ y'i la furu dɛ ne ma jɛn d'a ma ne tun ma sɔn n'a ye mais komi e ye mɔgɔ ɲumanw da i yɛrɛ ka kana yafa ɲini fɛ n ye furu in sabati furu in bɛ sabati ni weleju y'a sabati a b'a sabati mais n'a ma sabati a bɛ guruja de tellement que ni mahakama de ma welejuya minɛ a la bon ko ni ba de ko i denkɛ ma denko ko a bɛ muso dɔ furu ba ko a kana furu o bɛ kɛ cogo di bon mɔgɔ ba bi kanu ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan ni ba min ma bɔ hadamadenya laada de kɔnɔ mɔgɔ ba bi kanu ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan e denkɛ ni ba fana ko ni muso kana furu kana teliya ka dɔ fɔlɔ i ni ba ka kuma ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na ni ba ye kumaw fɔ ni kuma minnu don minali bɛ se ka kɛ n'u ye muso in tɔ ye ni ma ba ma kumaw fɔ minali bɛ kɛ ni kuma minnu ye sa diinɛ kɔnɔ
dilonyurosité ujurosité e dusukun dilula muso la muso be efe ni sara ka toye ki baka kuma mina ka muso were nyine akanyi me ni ma she ka toye ni ni furu danga de yate ha bon ko nyine do ka nyine kale ko do nyine ki akiti do nyine ka kiti ya chumai bon silamiya sariya la do nyine ya tebe ahadisa be wasahibul maks al maks woyede folola ubejo minantigu nye ika mina drometa ota tanna iba mina ila kiren ko la yadkhulu li jannati sahibul maks mo kiren ko mo min be o sugula ko ite do arjanna kono mais jiya fule la hala mina doni ke bago ko kam mo ka mina unde joanye chogo ya fula de bala silamiya sariya la de douanye mate silama ka hakke akan na fulo ate daga ika mina la nan ni majenai silamiya sariya gorobali la de douanye ma silamiya sariya te swama doni ke bago ko fo kondiso ko do adoye munye jamana kasara doye jamana soro degu doye jamana soro jamana ka fama uyaye ukonin degu mimbe jamana ka jamana den kelenkele anya bilawka mugo kamina ube mugo kasara ni hakke ka tige ka bo ala pour jamana mbe degu minanka bo degu kono ukonin duanye min fulewni ni ndagara na ya soro jamana masake ye nimbila jamana dunka kata hakke dode ma ko dode nana ka jamana soro nya bila jamana don kelen ka mugo be minan nati ni hakke ka tige ka boy bolo puru ka jamana bonin degu kono ni jamana bora nin degu kono be tayi basiten nina uba fulana jamana don adonna aka minaw bena bandiw be nu be jo aka minaw ni jamana che nu be minaw mina ube ka kasara la sawma minantigi kelen ni hakke be minayila puru ka ke sababu ka minaw sécurité awe ni torata ka minaw na wakati soro wakati me basite nin fanala parce que ni nya yere de kam musalahay basite nin de douanièrement nunu basite nunu na voilà mais ni nununte atebe ube kam minaw laje sabana ka minaw laje minanjugu kana do jamana ko minanjugu kana do jamana ko mogo ni ka minan bena jamana ko namba laje de pour fenjugu dolongu uluna nyogonaw bombu ko jugu marafaw mogo kana u dogo ku do jamana kono ni mogo ka minan na abel laje de ni ubel laje ni ode ni minan sugu antere de la kana na jamana kono kaminan korosio minan sugu fana kana do basi tola oye jamana korosili de donc ni hada madon kaminan be korosini ninde folo nye kaminan ko ewa ni laba nye kaminan korosili fulay nye de douanye ma jamana kam masalaha kama ube komora sawira kam ayre kam masalaha kama ni de douanye ma munun kera ninde kama basi tola meni ote kudayi katoka de douanye ma mina mugola silamiya sara jennentama bon saudi amba jigi ma fo sisa sino kateme lezinatu daima nyin karani na de douanye ma tunte saudia atunte saudia de ka fo ikamina ibe ninde sara tunte bon nteni wakati labayindo bon ko ewa jikru mi man na la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir ka fo so ma sinyake me ka fo la fe sinyake me do fe saka faraka do be saka faraka me ni be do faraka i kana faraka ni sunnate sunna min fi kame do buna shemino ko mo ka janto yorola jikru nunu ajikaru nunu fule ni ewa sunna ye hakke min fo o hakke ke ni sunna o hakke temenen ko fe yerebe hakke min fo ni jikrul mutlaqa ka soro e ma jate ko sunna de iboke
wodi yato ciden ko hadisai na ko mo sini baraji tena qiyama do fo mi nya fo ka caya katemeka o yede min mena fo la wakati be ale ba fo dongo dale ba fo e fana ta fo dongo do ale ta be se ka caya katemeta ka ani fana ni sunna inta kelin kofe e yere ye ni do wore min faraka ni jikrul mutlaqa ngane basiti ka wala ha bo ko kitabu mun dobe ala togo ba ala togo bu kono ko ba u ba fu ka jikru fo ka senni hakema bo kitabu ku yere kolosi kitabu chaman be ala togo ni jikru bo kono masala duawul musajabu be kitabu dobe ko duawul musajabu o kitabe falendero israiliyatini mawdula udella ka sayyid salihu sheikh abdulaziz ala sheikh mufti al-am li mamlakat arabia saudiya uya nyinin kan ninya duawul musajabu akoya akhi duawul musajabu toy fihi khurafati wa fihi israiliyati wa fihi min al-mawdu'ati ako kitabu duawul musajaba ko balimake otoy israiliyati chaman de bala galon chaman de bala khurafati chaman de bala otoy ani kitabu do be ko fawjul ajib mo kan nin kitabu otoy hisnu muslim li qahtani ani alwabil sayyib li ibn qayyim alkalimu tayyib li ibn taymiya shaykh albaniya atishihu ibn nunu nyini ajkaru nawawi ibo lunyini nunu nye jikruye sheikh bumbaji fana ye kitabu do dila jikruka bo nunu de kitabu sa ajkaru nawawi uluna nyugona tuhfatul azkari li sawkani ibn nunu nyini الكلم تيم لابن تيمية الوابل الشيب لابن قيم حسن المسلم لقهتاني نونو كتاب سهل أذكار منون بن نونو كنو سهل نو ابن نونو دنيني كوفو قولو كلام سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ubejido butere la kasigi nuye weleli kamme dorobata kamme ote dagaye kana jikurata salli wele kan koni meni kana jikurata duguma ko ibo mide har ne hadisa min fulan nan kuma na ka wayede ema dabu akama ebe mini na ye ka jifule de tani ji kati dama doro salli wele ka to jifule bi bolo kati dama don ke bawo ko ikaninde continue me kana jikurata duguma de me ka jisigi duguma ni salli wele bata ka do te beye parce que ala ko ikam mi de ka dumuni de ke ko fajiri chema ni fajiri fi man ka bo nyogona ni bora nyogona doro ibe dumuni jode ci dem fana ko ni bilal ye salli wala ayem mi aka dumuni ke fo ibn maktum ye salli wala aka dumuni bilaka mi ni bila wala ni salli wala kam ko ni mena doro dumuni be bilade pew ni hadisa min fora na labana na wede ni jifile bi bolokati dama ima dabo akama me ka jif ewa buteli fajila ka sigi bo salli wala kam me ka ta ko iba me ote daga yede ni salli wala la doro mi ni bila pew bon ko don ko nuna na misiri kono salli ko fe ubu ko di kibila ma ko ka jikiru ko be chogodi nyuma ye minye fiongo fenye batoni ala ko suma de kinyeshi koroma inyeshi to koroma kake doni ka ba ko ode kanunendo hari ni wajibi te salli de ron nibe salli ja ko wajibi kinyeshi koroma men ni salli te qur'ana kala ni fen wajibi te kinyeshi koroma me akanunendo fiongo fenye duawu ni batoni kalaunde ikinyeshi korondema wode ato abe hari doni ka ba do bolo deresu dinto ikinyesi koroma ode kanunendo ode ato udelaka Abdul Musin Abadi nyininkan ni mfanala ko ewa dode ko annane ko ale nale Saudiya ko ale ya koloshi ko nitara haramu karamugo yo maka haramu ka deresu dilawo Madina haramu ka deresu dilawo ko abeka kurushiu abeka sheji nyesilendo korondema
ko yala della do de bon ye wajibi no be aye yele misenu ka ye munye ka duru musina bada ko ay ko nin te wajibi ye della te fana ka fo sunna jelende nyana kiki nyesi korma ni be dersu di me fen kanu nende do bon kalo yele min fulen ni ni yayi be duawu ke ayede ni de kalo don folo dro ni yayi ibo o duawu fo bon na hari mo mi ma aye duawu de do hari don folo aye folo ni e ma aye ka fo iyaye do mi ibe se ka duawu fo duawu de do nye yele de fora ni nye ye kalo ye de doro ibe do fo wari chili munu fe na bara de ta kiri mo wari mi sala ka orange money mu ra da ni yala ko ko bara mu ke sharti ni mala bo ko wori chi min fulen ni nye ko mi orange money ka bara ka bo chogo de nyinin karan ni na sinya joli konte se kan ninjabi parce que ko dilo lembe ni na abe ko mi abe jiya fambe la si sote nu few e kana fatawa ke ola hari saudiya nu ye unyugona nyesi karamugo ma ba fo lute fatawa kenina parce que be hataginni uku kapapeu ini mugo munun be bara nyema ya ni sisote nyema ya la be hataginu ka sigide ka bedo fiye ka chogo be fiye yoro minna ni islamiya bebe yoro minna ni islamiya tabi ko be do me ka fo ni sisote siguni fensu min fulen ni ima doni ke ba ka kuma ye ala konte se ka jabudi nonuna Allahu alam